O la, Ala k'an sigi hɛrɛ la. Amin. Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Ala k'an sagow d'an ma. Amin ya Rabbi. Ala k'an diɲɛ ɲa. Amin. Ala k'an lahara ɲɛ. Amin. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'a k'an ɲɛ. Amin ya Rabbi. Kira bonya kama. Amin. Diinɛ bonya kama. Amin. Sɔli ala rasulillah. Wali. O kɔ, asilamɛw, namɔrɔ ye. Naam. Bi su in na, Aha. ka bɛn samedi, Naam. o don wa? Samedi don. Nanzara kalo tile 7, Aha. a kalo fɔlɔ, san 2017. Tiɲɛ. Samedi le 7 janvier Naam. 2017. Siga t'a la. An bɛ Mali la, Bamakɔ. Naam. Ala ka diinɛ lase sira kan. Tiɲɛ. An ye layidu min da an badenw ye, Naam. k'a fɔ ni Ala ye si kalifa an na, Aha. n ko an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan, Tiɲɛ. an ka walada belebele k'a bara ci an badenw ye. Wallahi. Walada kasɛti duurunan, Naam. ni Ala sɔnna, nin y'o daminɛtɔla ye. Siga t'a la. N'o ye kabayira jurumu, Naam. jurumu minnu ni mɔgɔ sara n'a kelen o kelen ye, Aha. i bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. O jurumu 21 kasɛti duurunan, Naam. volume 5, Ayiwa. nin y'o daminɛtɔla ye. Siga t'a la. Sangare. Wala wala. N y'a fɔ a ye, n bɛ segin a kan. Naam. Walada ninnu, c'est très très intéressant. Tiɲɛ. U nafaw ka bon. Wallahi. Fayidaw b'a la. Tiɲɛ. Bonya caman bi y'a kɔnɔ. Wallahi. Nka yanni n ka walada ta, Naam. n bɛ sirafara min kɛ an badenw ye, Aha. ka don bɔlɔninw fɛ, Naam. ka to ka ɲɔgɔn kunbɛn karekunw na, Aha. ka to ka pɔnniw tigɛ, Naam. ka to ka kɔbɔw ni kɔjalaninw tigɛ, Aha. o nafa ka bon walayi, hali walada yɛrɛ ye. Tiɲɛ. Sangare. Wala wala. Ayiwa. Yanni an ka don an ka walada la, Naam. n bɛ fɛn dɔ f'i ye fɔlɔ, i k'o tamakɛ bɔ i la. Ayiwa. Wala wala. Wurudi ti maa don alijinɛ kɔnɔ. Ayi. N bɛ segin a kan, n ko wurudi ti maa don alijinɛ na. Ayi. Sangare. Wurudi jumɛn? Naam. A bɛɛ, i bi Ala tɔgɔ o Ala tɔgɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ, o wurudili ti maa se alijinɛ ma. Abada. Ayiwa, naam. An balima tarikatigiw kulo bɛ n na. Siga t'a la. Anw ti maa kɔntoro la o. Ayi. Mɛ diinɛ ye kelen de ye. Tiɲɛ. Ala ye kira ci ni wurudi jumɛn? An bɛ fɛ k'a dɔn. Wasali. Kira 313, Naam. Ala ye kira jumɛn ci ni wurudi ye? Ayiwa. An bɛ fɛ k'o kira dɔn. Kuma bi yan de. Sangare. Nabi ɲuman 124000, Naam. Ala ye jɔnni ci ni wurudi ye? O tɛ. An bɛ fɛ k'o dɔn. Ale kelen o tɛ. Sangare. Wala wala. Mɛ wurudi, Naam. mɔgɔ minnu nana n'a ye, u nana n'a ye mun kama? Aha. Olu yɛrɛ tun bɛ mun kan? Ayiwa. N kɔnɔ, n k'a ɲɛf'i ye. A bara ci. Wurudi nana an ka karamɔgɔw fɛ. Naam. An ka sekow nana ni wurudi ye. Aha. An ka maabaw nana ni wurudi ye, Naam. ko n'i y'a fɔ, n'i sera ka wurudi kɛ, a bɛ jɔn surunya Ala la. Tiɲɛ. Ah, nin. A bɛ lemaniya jidi jɔn na. Wallahi. I n'a fɔ seli bi an bɔ jurumu na cogo min na, Naam. wuruditigi nana ni wurudi ye, n'i y'a kɛ, a b'i gɛrɛ Ala la, a Tiɲɛ. b'i bɔ jurumu na, a b'i ni jurumu yɔrɔ janya ɲɔgɔn na, a bɛ lemaniya jidi i dusukun na k'i bɔ Ala kota kow la. Sangare. Ah, nin ye tiɲɛ ye. Wala wala. Mɛ n'i ye fɛn kɛ, a bɛ n bɔ jurumu na, Naam. ani n'i ye fɛn kɛ, a bɛ n don alijinɛ na, est ce que fɛn kelen don? Ayi. Mɔgɔw bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ko a k'i bɔ jurumu na, Naam. i bɛ se k'a dɔw kɛ fo ka sa kan wa, i tɛ bɔ jurumu na. Wallahi. O tuma, o tigi bɛ kɛ cogo di? Ayiwa. An kɛnɛya. N'a fɔra ko sodaspirine ye kunkolodimi fura ye, Naam. a ma fɛn ɲɛ e min ka bana na, Aha. e bɛ se ka kisi saya ma? Ayi. A ngiya kunun dɛ. Ayiwa, kununa. A ye dɔw kɛnɛya wa, a ye dɔw fa. Siga t'a la. A wala wala. A ye dɔw kɛnɛya, a ye dɔw ta juguya. Tiɲɛ. A ye dɔw kɛnɛya, a kɛra dɔw sata ye. Wallahi. O bɛ fura bɛɛ la. Siga t'a la. Mais o kɔrɔ tɛ ko fura in man ɲi dɛ. Ayi. Mais min y'a ta, o ka fura de kun tɛ. Siga t'o la. Sangare. Wurudi nana sekobaw fɛ. Naam. Ka na mɔgɔw dege jogo la. Ah. Ka na mɔgɔw dɛmɛ jogo la. Naam. I n'a fɔ Ala ye seli di cogo min na. Ah. K'an dɛmɛ jogo la. I n'a fɔ Ala ye sun di cogo min na. Naam. K'an dɛmɛ jogo la. I n'a fɔ Ala ye iji di cogo min na. Ah. K'an dɛmɛ jogo la. I n'a fɔ Ala yɛrɛ ye jaga di cogo min na. Naam. K'an dɛmɛ jogo la. O tuma wuruditigiw nana ni wurudi ye ko n'an y'a kɛ a b'an surunya Ala la. Tiɲɛ. Sangare. A wala wala. Mais an karamɔgɔ dɔw ko bi wurudi n'i y'a minɛ ka ban tijaniya, Naam. n'i ye jɛnɛya kɛ cogo o cogo, tant que i bɛ tijaniya kan k'i bɛ don alijinɛ na. Allah. Hu nɔrɔ nkalonfinba. Sangare. Walima kadiriya, ni mɔgɔ min y'a minɛ ka ban, jɛnɛya mana kɛ cogo o cogo, n'i b'i jalo kadiriya wurudi kɔnɔna na, i n'i bɔnna maa 70 a bɛ don alijinɛ na, o ye nkalon ye. Wallahi. Sɛki Buhadari m'o fɔ, wa Ayi. Sɛki Tɛni m'a fɔ. Sangare. A wala wala. An bi ko in ɲɛdɔn koyi. Siga t'a la. An y'a tɛntɛn k'an tɛgɛ da kisɛw kan. Wallahi. Buhadari bɛ tiɲɛ kan. Tiɲɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ tugura la ni tiɲɛ ye, i bɛ taa alijinɛ na. Wallahi. Wa mɔgɔ o mɔgɔ tigɛra Buhadari la, i bɛ jahanama kɔnɔ bi la. Sangare. Ala jɔn don, waliyu don, maaba don, wa kira somɔgɔ don, dalilutigi don. Wallahi. A wala wala. Sɛki Tɛni bɛ ten. Tiɲɛ. Mais an ka kadiriya lajɛ bi. Naam. Nin bɛɛ la, jɛkulu o jɛkulu ɲumanw b'a la, tiɲɛniw b'a la. Siga t'a la. Mais min fɛ ka samajiya bɔ bɛɛ la, i ye kadiriya ye o, i ye tijaniya ye o, i ye sajaliya ye o, i tɛ nin si ye o, n bɛ fɛ k'a yira bɛɛ la, tijaniya wurudili ti maa don Ala ka alijɛnɛ na. Abada. A tigi m'o Kuma fɔ. t'a la. I ta tɛ o. Bari. E ta tɛ, ne ta tɛ. Ayi. Tijani m'o fɔ a la. Wallahi. Seko kɔ, n'i y'a kɛ, Naam. a b'i dɛmɛ jogo la. Tiɲɛ. N'i y'a kɛ, a b'i saniya. N'i y'a kɛ, a b'i surunya Ala la. N'i y'a kɛ, a b'i bɔkolo barika. N'i y'a kɛ, a b'i gɛrɛ Ala la, k'i bɔ jurumu na, k'i bɔ nkalon la, ka limaniya ji di i la. Ani n'i y'a kɛ, hali n'i ye jɛnɛya kɛ, i bɛ kisi. Kelen don wa? Ayi. Kelenw tɛ. A wala wala. O tuma Seko Masiyani tun ka baara tun ye jɛnɛya de ye wa? Ayi. Bukadari ka baara tun ye jɛnɛya de ye wa? Ayi. Mais pourquoi o bɛ minɛ bi k'a fɔ an ka jɛnɛya walaka kan, Ayiwa. an ka wurudi walaka kan? O ɲɛ kan ka ɲini. Nkalon don. Wallahi. Nkalonfinba don, tiɲɛ tɛ. Sangare. A wala wala. Tijaniya tiɲɛ ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. Kadiriya tiɲɛ ye tiɲɛ ye. Wallahi. Mais ka tijaniya minɛ walima ka kadiriya minɛ Naam. ka furu sa nkalon kan, Ah. ko n'o b'i bolo k'i kisira, i bɛ jahanama kɔnɔ. Wallahi. Tijani m'o fɔ. Sangare. Ayiwa naam. Ka kadiriya minɛ k'i kisira, Naam. o tuma ka tila k'a kɛ bolisɔn ti dabila, i ye jahanamɛden ye, wa Seko Buhadari m'o f'i ɲɛna. Wallahi. O kan k'o kuma musu musu, o n'o ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ, o bɛ ɲɔgɔn musu la kan a wurudi kɔni, ni maa min y'a minɛ ka ban, i donna da la ka ban, i n'i bɔkolo bɛɛ Ayiwa. a kisira maa 70 kɔfɛ, 70 ɲɛfɛ, a donna Ala ka alijinɛ na. Sangare. A tɛntɛn k'a don a ma. Dɔw yɛrɛ ko ko n'i kɛra tijaniya ye, Naam. wali n'i kɛra kadiriya ye, Ah. o n'a ɲɔgɔnna tɔrikatigi wuruditigi dɔ, Ayiwa. ko hali ni muso ma seli, ko i bɛ don alijinɛ na, i ni muso bɛ don alijinɛ na, Han. ko tant que i bɛ wurudi kɛ ka ban, k'o y'a bannen ye. Allah. Ne bɛ fɛ k'a yira aw la, an balima tijaniyaw, an Naam. balima kadiriyaw, an balima sajaliyaw, Ah. an balima minnu tɛ nin si ye, n'a tulo bɛ n ŋana, n'a bɛ silamɛya nɔfɛ, Naam. silamɛya ye Ala dɔn kɔfɛ, Ala dɔnniya kɔfɛ, k'i tilen k'i jogo ɲa. N'i kɛra tijaniya o kɔfɛ, o bɛ bɛn. N'i kɛra kadiriya o kɔfɛ, o bɛ bɛn. Nka n'i jogo ma ɲa, kadiriya tɛ dɛ, n'a ka di i ye, taa Bagdadi, i bɛ jahanama kɔnɔ f'i k'i jogo dilan. Sangare. Ha, a ti tɛmɛ nin kan. A wala wala. Aw bɛ ziiri dɔ kan Ala ka kira bɔ. Ayi. Ala ka kira de ko Muhamadu cira ni jogo de ye. Wasali. Wa kira cira ni danbe de ye. Wa kira cira ni laadiriya de ye. O tuma o kira bɛ sɔn k'an nɛgɛ k'an bila k'an ka wurudi kɛ, an ka asafurulayi kɛ, an ka jɛnɛya wala kan. Ayi. N'o don, o tuma Ala ko la takarabu zina, Ala kana gɛrɛ jɛnɛya la. Mais kira ko ko an kana gɛrɛ jɛnɛya la, wa kira ko an kana kɛ. Mais seko dɔ ko ko i bɛ asafurulayi kɛ ko ka jɛnɛya kɛ, o tuma o seko ye fɛn dɔ Ala tɛ min dɔn. Kuma b'o yira. N'o tɛ ni Ala ko an kana gɛrɛ a la, ko n ti yafa ma n'a gɛrɛ la. Kana gɛrɛ a la, fɛn o fɛn b'i surunya jɛnɛya la, Ala ko n ye haramu i kan. Wallahi. A fɔra. A kuma dumuni ni a nɛgɛwuli kumaw, Ala ko a bɛɛ ye haramu i kan. Tiɲɛ. Jango k'a kɛ. Wallahi. O tuma mɛ seko dɔw sɔrɔla bi, minnu ka Ala dɔw bonyana, minnu ka dalilutigiya bonyana, minnu bɛ kuma ni nɔɔrɔ ye, o tuma olu ka nɔɔrɔ y'a yira bi sa, jɛnɛya bɛ sabakɔrɔ kɛ, namara bɛ sabakɔrɔ kɛ, i ka wurudi kɛ dɔrɔn kalasi. Allah. O ye nkalon ye, nkalonfinba don. A wala wala. O tɛ tijaniya, o ye jahanamɛdenya de ye. Wallahi. Sangare. Tijaniya bɛ yen, o b'a yɛrɛ kalama. Siga t'a la. Tijaniya bɛ yen, o b'a yɛrɛ dɔn. O b'a dɔn sɛmɔsiyɛn nana ni jogo de ye, a balola jogo de kan, a ye dalilu jɔ kafuru la ni jogo de ye. Wallahi. A wala wala. Forika kala ye maa kɛ tijaniya ye. Ayi, o kuma t'a la. Wa tijaniya dɔw fana bɛ kadiriya la gosi. Allah. Ko kadiriya tɛ foyi ye, ko o kɔni bɛ i n'a fɔ kerecɛnya ni silamɛya. Han. Subhanallah. Ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim. A ko ni mɔgɔ min ye ale mɔdenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Lahara jɔ don i b'u tugu ka taa jahanama kɔnɔ. Tiɲɛ. Ko ni mɔgɔ min ye kira somɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Lahara i b'u fara ɲɔgɔn kan ka taa jahanama na i ye jahanamaden ye. Kira ko ten. Sangare. Segu Buhadɛri ye jɔnni ye? Sirifi de don. Siga t'a la. El Ahlul Bayt Hayidara don. Tiɲɛ. Somaten ye jɔnni ye? Sirifi de don. El Ahlul Bayt Hayidara don. Wallahi. Mais bi fara kɛmɛ ka olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na bi. N'an figu ni jahilu ni fatu Wallahi. k'o wuruditigiya A ye. tɛ ne ka d'a I ma. bɛ jahanama kɔnɔ i n'i ka wurudi bɛɛ. Sangare. An baden dɔw y'a faamu bi. Seko dɔw y'a faamu ko olu bɛ jɛnɛya kɛ u ka kalanden musomanw na. Ko ni seko sera k'i jɛnɛya k'o bɛ kɛ nɔrɔ ye i bɔnnaw la. Allah. O tuma k'i denw bɛ barika. O tuma ko i somɔgɔw bɛ kɛ seko joli bɛ don a somɔgɔw la. O tuma ko muso bɛ sanuya ka bɔ jurumu ni fɛn caman na. Allah. Mais ko seko ka jɛnɛya k'i la. Han. Ah, dɔnnibaga. A baraji. Seko tulo b'a la. Tulo b'i la. O tuma an bɛ fɛ k'a ɲininka. Naam. Sɛmari Tijani ye jɛnɛya de fɔ a ye wa? Ayi, a m'o f'u ye. Seko Buhadɛri ye jɛnɛya de fɔ wa? Ayi, a Mais ma. pourquoi jɛnɛya kɛra taala ye sen ni bolo la? Ayiwa. Ka tila k'i yɛrɛ wele ko Tijaniya, k'an ka seko tɔgɔ tiɲɛ, k'i yɛrɛ wele ko Kadiriya, k'an ka seko tɔgɔ tiɲɛ, k'i yɛrɛ wele ko Sajariya, k'an ka seko tɔgɔ tiɲɛ, k'i yɛrɛ wele ko silamɛ, ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ. Sangare. Kuma bi yan. Aa, o tuma ja aw ka limana bonyana sa, o tuma aw ka laadiriya bonyana, o tuma aw ka waliya bonyana ni kira ta ye. Fo n'aw ye jɛnɛya kɛ, o bɛ kɛ nɔrɔ ye mɔgɔ la. Fɛn min mɔgɔ don jahanama kɔnɔ, o tuma n'aw y'o kɛ mɔgɔ la, o bɛ don alijana na sisan. Allah. Aa, o t'aw ye o. A ye da jɛnɛ la. Bilayi n'i sara i ye jahanamɛden ye, i tɛ Tijaniya ye. Sangare. Belebele. Ayiwa. Bi ta in ma nɔgɔn. Ni ba k'o dɔn. Siga t'a la. O tuma n'a ko wurudi, anw yɛrɛw bɛ wurudi kɛ, wa anw yɛrɛw bɛ wurudi kan, wa an da bɛ wurudi la, wa wurudi maa surunya Ala la. Wallahi. Bida don, nka bida ɲuman don. Tiɲɛ. N'o tɛ Tijaniya ye bida ye, Kadiriya ye bida ye, nka bida ɲuman don. A ti tiɲɛni kɛ silamɛya la, a kan ka to a la. Sangare. Ah, nin y'a E ko bida kɔrɔ ye fɛn kura min nana kira kɔfɛ, Siga t'a la. min ma don, min nana silamɛya la, kira Mamadu talen kɔ, o tɔgɔ ye ko bida. Sali. Bida. O ye fɛn kura ye. Siga t'a la. Mais anw wolola kira ɲɛna wa? Ayi. N'anw wolola kira kɔfɛ, Wallahi. an bɛɛ yɛrɛ ye bida ye. Siga t'a la. Mais a bɛ lajɛ sisan, Naam. n'i nana ni hakilila min ye ko k'o don silamɛya la, silamɛya ti fɛn haramuya bada f'a k'a lajɛ. Tiɲɛ. N'a ko o tuma ko an ka silamɛya kɛ moto ninnu ta ye, Naam. an ka to ka moto ninnu ta, an ka moto boli k'a nun kɔrɔta sanfɛ, k'o de y'an ka silamɛya ye, Naam. an k'o don silamɛya la. Silamɛya t'a fɔ haramu don, a t'a fɔ a dagalen don, a ko a ye na yan moto ninnu talaw, a ye na ɲɛfɔ. Ayiwa. Sangare. A b'a ɲɛfɔ. A tɛ dɛ. Ɔ, moto ninnu tali bɛ kɛ n'i ye vitesse don i bɛ embarras fili, o tuma i b'a kɔrɔta. O tuma an b'a ɲininka moto ninnu mana taa o bɛ mun ɲɛ silamɛya ye? Moto ninnu mana jigin a bɛ mun kɛ silamɛya ye? Moto ninnu mana jigin a bɛ mun ɲɛ silamɛya ye? Moto ninnu kɔrɔtalen i bɛ se ka mun se silamɛya ma tɔɔrɔ la? O tuma n'a yera moto ninnu mana taa a bɛ se ka maa kan kari. Silamɛya b'a f'i ɲɛna a ye moto ninnu jigin haramu ye a kɔrɔtali. Sangare. Bida ɲuman tɛ. Ah, nin y'a tiɲɛ ye. Bida ɲuman tɛ. A bara ci. Mais n'a yera ɔhɔ ni moto ninnu taara o de bɛ ɲɛ an ma. Naam. O de bɛ essence kɛ moto la a yɛrɛ ma. O tuma n'an y'o ye an n'an ka dalilu, o tuma silamɛya b'a f'i ye ko bi ta kɔfɛ an ye moto ninnu ta bida don nka bida ɲuman don. Tiɲɛ. A wala wala. O tuma Tijaniya ye bida ye, Wallahi. Kadiriya ye bida ye, Sajaniya ye bida ye, ninnu si mana kira ɲɛna wa kira mana n'u ye. Sangare. O tuma bida min don a bɛ na an dɛmɛ diinɛ na, an t'a haramuya wa an b'a kan, Ayiwa. wa an b'a seko fɛ wa an b'u kɔ. Wallahi. Nka an mago bɛ min na, seko ninnu ka sanuya, seko ninnu sanuyalen taara Ala fɛ yen fo ka taa dugukolo meleke ni maa min ko k'a bɛ tɔn bila o la nɔgɔ la, an b'a bɔ a la. Wallahi. An tɛ jɛn n'a ye. Ayi. Cɛkɔrɔba jɛnɛyakɛla b'i jɔ k'ale ye Tijaniya ye, namaratɔ Sangare. dangaden ye k'o Tijaniya ye. Wallahi. Ah, musokɔrɔba subaga b'i jɔ k'ale ye Tijaniya ye, A wala wala. dangatɔ. Muso disabiribali mɛsitigi b'i jɔ k'ale ye Tijaniya ye. Naam. O bɛ suɲɛ wa? Ayiwa. B'i jɔ k'ale ye Kadiriya ye, so k'ale ye Kadiriya ye, namaratɔ mɔgɔ fagala k'o ye Kadiriya ye. Sangare. Ka Seko Buhadɛri tɔgɔ cɛ nkalon kan. Wallahi. Ala k'aw sara. Amina ya Rabbi. Ala k'aw sara. Tiɲɛ A tɛ. wala wala k'a d'a ma. An tɛ jɛn n'a ye bi, an tɛ jɛn n'a ye sini. An mago b'an ka Seko danbe la. Ayiwa. An mago b'an ka Seko ka histoire la tiɲɛ kan. Naam. Nka an tɛ fɛ k'an ka Seko tɔgɔ nɔgɔ pour zéro. Tiɲɛ. Nkalon ni namara la. An tɛ jɛn n'a ye. Ayiwa. On n'est pas d'accord. Wallahi. O tuma n'a ko a ye silamɛ, silamɛ ye Ala danaya kɔfɛ k'i tilen k'i jogo ɲa. Tiɲɛ. N'o kɛra n'i ye wurudi kɛ o bɛ bɛn. Wallahi. Belebele. Wala. O bɛ bɛn. Ayiwa. Tijaniya bɛɛ astagfirulahi. Joli bɛ se k'a fɔ k'o ye haramu ye? Ayi, o tɛ se ka fɔ. O kɔrɔ ye Ala ka yafa ma. Siga t'a la. La ilaha illallah. Maa wɛrɛ tɛ fɔ a la. Joli bɛ se k'a fɔ k'o fɔli tɛ bɛn? O fɔbaga Ɛ, n ko kiraw de cira n'o ye. siga t'a la. Ɔ, o tuma o fɔli bɛ se ka maa don jahanama kɔnɔ. Ayi. Sangare. Allahumma salli ka salli kɛ kira kan jɔnni bɛ se ka fɔ k'o ye haramu ye ko Ala de ko inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman kaseeran aw kuranɛ haya ye a ko n'a daminɛ Ala la aw mɔgɔ minnu daminɛ Ala la ya ayyuha allazina amanu ya aw mɔgɔ minnu ko Ala ko tiɲɛ kira ko tiɲɛ lahara ye tiɲɛ ye kuranɛ ye tiɲɛ ye a daminɛ saga kunu na o tuma ko a ye sali kɛ kira n ka kira Muhamadu kan ne yɛrɛ Ala ni n ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli kira Muhamadu kan o tuma tijaniya ye sɔli ni asagifurulayi ni kalimatu shahada de tijaniya banna yan kadiriya ye asagifurulayi ni hasubunallahu wa ni'mal wakilu ne ye wakili sɛbɛn n ka Ala la ne ye n jigi sɛbɛn n ka Ala la o bɛ se ka maa don jahanama kɔnɔ wa ayi mais n'i y'o kɛ hali bi ka t'i wakili sɛmɛ walimuso disi la n'i ye nin bɛɛ kɛ k'o ban ka tila ka walimuso ni k'a kari k'o k'i wakili ye e ye kadiriya jumɛn ye ayi tɛ foyi ye Ala ko kuranɛ na Muhamadu a f'i muso ni denmuso ye u ka zabiri kun na an baden dɔw kɛra tijaniya ye dɔw kɛra kadiriya ye a seko dɔw ko muso ka zabiri tɛ wajibi ye o tuma Ala ka haya bɛ wuli aw fɛ k'an k'an da de k'o tijaniya ko de ye k'o ye kadiriya ko de ye o ye nkalon de ye seko teli ka musow tun bɛ zabiri an karamɔgɔw tulo b'a la Bukadari ka musow tun bɛ zabiri an karamɔgɔw tulo b'a la n bɛ fara dɔ yɔrɔ la seko Bukadari ka muso y'a jarabi kosɛbɛ a ye seko Bukadari tɔɔrɔ mais Bukadari m'a fɔ muso si ye ko disa bɔ wa a y'a fɔ musow ye a ye disa biri o tuma dɔw ka dalilu ye min ye o la bɔn ko kadiriya ko mɔgɔ o mɔgɔ mana kadiriya minɛ ko Bukadari ka muso ye min kɛ Bukadari la o tuma ko i ka muso b'o ɲɔgɔn na k'i la nkalon don nkalon don n'o don o tuma Bukadari bɛ jɔn nɔfɛ kira de tɛ wa ayiwa o tuma kira ka muso bɛ min kɛ kira la munna Bukadari ka muso ma kɛ Bukadari ayiwa kuma bien ko Bukadari ka muso ma kɛ Bukadari fɛ fo ye Bukadari janfa ko ka Bukadari tɔɔrɔ ko fo seko sotera ka bɔ muso kun ka taa kungo la o c'est vrai o kɛra mais o kɛli kɔrɔ tɛ ko ni mɔgɔ min tugura a la k'i ta bɛ kɛ ten dɛ n'i ta kɛra ten o ye jarabi dɔ de ye nka n'a ma kɛ ten o kɔrɔ tɛ ko f'a kun ka kɛ ten n'o kun don o kɔrɔ ko Bukadari tɛ Muhamadu nɔfɛ sabu Muhamadu ka musow kun kɛra silamɛ ye olu kun kɛra muminatu ye ni kira kun ko min u bɛ jɛn n'a ye a tɛ ka d'a ma o tuma ni fɛ k'a dɔn n'a ko kadiriya n'a ko tijaniya anw y'a ɲɛ dɔn wa an y'a dɔn tiɲɛ don mais an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ ko n kɛra kadiriya ye bɛɛ ko n kɛra tijaniya ye mais o bɛɛ la jogo kuma tɛ yen fo wurudi jala bon wurudi jala de ye nkalon ye f'a k'a sɔrɔ cogo o tuma wurudi ka bon seli ye yan anw de y'a fɔ an ɲɛna yan ko seli jala ye nkalon ye f'a k'a sɔrɔ jogo b'i la o tuma n'an y'a fɔ ko seli ye nkalon ye fo jogo ka k'i la Ala de y'a fɔ Ala kira de y'a fɔ o tuma wurudi ye nkalon ye fo jogo ka k'i la sira bɛ ka ko ayi a kan ka muso minnu nɛgɛ ni min sigira o tuma wurudi maa min y'a kɛ ka ban i bɔkolo bɛɛ k'i sira i bɛ don alijinɛ kɔnɔna na hali ni jogo man ɲi cogo o cogo i jan don tijaniya la walima i jan don kadiriya la n'i sara dɔrɔn i tɛ alijinɛ ye i bɛ yala yala min ka di i bɛ don ne ye mɔgɔw ye dɔw ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ fara mɔgɔ kelen siɲɛ kelen ka ɲɛnama kɔnɔ seko dɔn n'i sara k'i bɛ alijinɛ na ayiwa k'o fɔlen kɔfɛ dun hali n'i yɛrɛ boli la k'o tɛ baasi ba ye o kɔfɛ hali n'i ye jɛnɛya kɛ k'o tɛ baasi ba ye lahara k'i ye kalimatu shahada kelen min fɔ yan k'o b'i kuma bɔ lahara an karamɔgɔw a ye da yan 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 a kana taa lahara ayiwa walahi n'a taara lahara seko bi a bɛɛ don jahanama kɔnɔ ka tɛmɛ ka taa alijinɛ na Sangare ko lahara mana gɛlɛya cogo o cogo ko seko tɛ minɛ mɔgɔw sɔrɔlan de don o tuma ko ka taa ni mɔgɔw alijinɛ na ko Bukadari bɛ mɔgɔw sɔrɔlan don n'o kadiriyaw ye ka taa n'u alijinɛ na ne m'a fɔ tiɲɛ tɛ dɛ mais Muhamadu de ye sɔrɔlan donna ye wa kira Muhamadu ko k'ale ma kini dɔwɛrɛ jogo kɔ wa seko Bukadari tugura kira la ni jogo ye Amadu Tijani tugura kira la ni jogo ye ne tugura Amadu Tijani na ni jogo juguya ye i y'a janfa k'i yɛrɛ janfa wa i bɛ jahanama kɔnɔ Sangare a bara ci ko an ka fɛ an kana a fɛ dɛ anw b'a fɛ siga t'a la wala wala Ala k'an bɛ sɔn a ma amin n ko n bɛ fara dɔɔni ka yɔrɔ yira mɔgɔw la siga t'a la u k'a dɔn silamɛya tɛ wurudi ye ayi wurudi b'an dɛmɛ seli nacogo ye min ye wurudi nana o cogo de la tiɲɛ seli nana ko ka mun kɛ silamɛya ye san 11 kɛ Ala kira bɛ yen sahabaw bɛ yen muminu bɛ yen muminu zatiw bɛ yen a dɔw sara u kan ka taa alijinɛ na seli tun tɛ wajibi a kun tɛ yen ayi jogo naani kun tɛ yen ayi saba kun jogo wɛrɛ kun tɛ yen seli ye ka i su de Ala ye k'i gɛrɛ Ala la o dɔrɔn de don ɔ o tun bɛ yen ka kɔrɔ o hali bi t'i jɔ k'i ɲɛsin tile ko t'a la kɔrɔ ko t'a la min b'i fɛ k'o fɔ Ala ye ka wuli siga t'a la mais jogo naani nana Cidenya san 11 n'a laban jago dɔw ko 12nan daminɛ a kɛra fɛn o fɛn nin y'a fila bɛɛ ye o tuma o y'a sɔrɔ silamɛw kun bɛ yen ka kɔrɔ olu tun bɛ mun kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah jogo ayiwa o jala tɛrɛ jogo n'o tɛ n k'u ko yan ko n'i y'o fɔ ka ban k'o ye tubilen ye wallahi n'a tila ka bɔ a la don nataw la sangare ayiwa o dama tɛ se ka mada ɲɛna ayi alijinɛ tile don mɛ a tile don cogo di ayiwa ayi n kɔnɔ dɔ wɛrɛ m'o ɲɛfɔ o tuma n bɛ fɛ ka mun fɔ o tuma su nana don silamɛya la ka seli don silamɛya la ka jaga don silamɛya la ka hiji don silamɛya la ko ka mun kɛ k'an dɛmɛ silamɛya baara la jogo min fɔra o ka se ka dilan kira ci kun ye jogo min ye o ka dilan ni i ye bitɔn ɲaami k'o to duguma ani nɛgɛ o tuma n'i mago bɛ bitɔn kari la f'i ka na ni marato ni bɛrɛ ye siga t'a la o tuma jogo juguya o ye bitɔn ye k'a kari ka bɔ yen ka nɛgɛ ɲuman bɔ fo ka na ni bɛrɛ ni marato ye o tuma seli ye bɛrɛ ni marato de ye kana di mɔgɔw ma k'a wolo ka bɔ yen siga t'a la o tuma wuruditigi nana wurudi ye ko n'a wolola ka bɔ yen ka tila k'a fɛn kun ayiwa ko an ka wurudi kɛ k'o b'an surunya ala la k'an gɛrɛ ala la k'an jogo ɲɛ a b'a to an bɛ jɛ walimusow kɔ a b'a to an bɛ jɛ walinafolo kɔ mɛ ni wurudi ye i nɛgɛ walimuso nɔfɛ i ka wurudi bila walahi nka a b'i se janɛmɛ ma a walawala i bɛ seko dɔw pa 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 ala ka misa bolo amin o tuma n bɛ fɛ ka nin fɔ a bɛɛ ye ni mɔgɔ kan'i jigi da i ka wurudi kan k'o b'i don alijinɛ na nkalon adamaden jogo de b'i tila lahara walahi i jogo ɛ ko n'i y'a minɛ ka ban ko y'i tɛmɛnen ye ayiwa n'i y'a minɛ ka ban ka tɛmɛ ka taa walimuso tigɛ naam ɔ i bɛ tɛmɛ minɛ walahi mɛ i bɛ tɛmɛ ka taa minɛ ayiwa fo taara de kan tɛmɛni tɛ baasi ye i bɛ tɛmɛ ɛ i bɛ tɛmɛ bɔ dɛ mɛ yɔrɔ jumɛn ayiwa mɔgɔ min bɛ taa arada la naam mobili min bɛ taa segu fan fɛ e donn'o kɔnɔ ayiwa i bɛ taa direct kɔni na o siga t'a la direct yɔrɔ jumɛn arada kɔni tɛ o ayi anw n'an bɛ ka arada ɲini naam olu bɛ ka taa segu de siga t'a la an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ayi o tuma an kana segu tɔgɔ cɛ an kana maabaw tɔgɔ cɛ ayiwa bon ni mɔgɔ min ko tijaniya man ɲi naam o tigi filila filijuguba walahi foyi tɛ tijaniya la ayi mais ni Mamadu ko k'ale ye tijaniya ye naam jɛnɛya ti dabila o ye kafiriya de ye walahi tɛ tijaniya ye sangare ni mɔgɔ min ko kadiriya man ɲi o tuma ne b'a fɔ i filila ayiwa kadiriya fɛn tɛ kadiriya la kadiriya tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko Cheikh Abdul Kadiri Jilani nana ni sira min ye silamɛya ye yirijuba de ye bolofaraw b'a la bolofara tɛ baasi ye ayiwa ni a bɛ minɛ ka ɲɛ kɔni sangare mɛ ka bolo mana bonya cogo o cogo ka taa kɛ ko fo e kana juturu yɛrɛ la ye naam ayi dɛ ayiwa ju b'i la a tɛ dɛ la ilaha illallahu de ye a gili ye walahi bolofara tɛ baasi ye n'i bɛ ju la siga t'a la mɛ n'i ko ɔhɔ ne bonyana sa a ye n bolo tigɛ ka bila n yɛrɛ la n'i bolo tigɛra sɔgɔmada fɛ 9 heures kuma midi b'a sɔrɔ i fɔ sɔrɔ la sangare nin ye tiɲɛ ye dɛ silamɛya ye cogo de ye o tiɲɛ tuma wurudi ninnu y'a bolofaraw ye k'an dɛmɛ jogo la Naam. k'an dɛmɛ laadiriya la Ayiwa. mɛ n'an y'a ban pewu k'a tɔ to o jala ye naam i b'a dɔn ko fɛn t'i bolo ayi fɛn t'i bolo n ko n bɛ fara ka ɲɔrɔnin kayida di an badenw ma ayiwa u k'a dɔn birika wuli ani wurudi fu ye jogo juguya ni janfa ni namara kan naam nkalon don walahi k'u kana mɔgɔw encourager jogo juguya la ayiwa an kɛnɛya tijaniya ye koba de ye siga t'a la kadiriya ye koba de ye tiɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a ta k'a dafa n'i sara i bɛ taa alijinɛ na walahi layiduw b'a la siga t'a la kumakan gɛlɛnw b'a la tiɲɛ jogo de ko don laadiriya ko don walahi danbe ko don sangare wa ɲɔgɔnminɛ ko don tiɲɛ mɛ ka ban ɲɔgɔn na Naam. ko diinɛ ko Ayiwa. diinɛ ko tɛ maa ko wɛrɛ t'o ye walahi o ye hasidiya de ye tiɲɛ hasidiya to min bɛ dusukun min na ala k'o ye i sogo ye haramu ye nka alijinɛ na walahi ala kana yan na amin ya rabbi n ko n bɛ to ka fara ka nɔw gosi ka bɔ sira la ayiwa i k'a dɔn ko ninnu ye ɲamaw de ye tiɲɛ t'u ye ɲama ɲama tiɲɛ ye min ye naam o ye n'i ye tijaniya minɛ dun walimuso bila naam walinafolo bila tiɲɛ aa kana fɛn nege minɛ fɛn min se t'i ye walahi wa fara hasidiya la Tiɲɛ. fara bɛnzɔngɔnɛ la fara maakɔrɔfɔ la Ayiwa. fara maasogo ɲimi na Naam. o tuma i tilen k'i jogo ɲa i janto i ka farida duuru la naam i janto i ka silamɛya jɔsen duuru la tiɲɛ jogo sira bato sira kan i janto jogo silamɛya jɔsen naani na Naam. jogo sira kan Wallahi. i janto sanuya na i janto hinɛ ni makari la o ye kira ka baara de ye o ye silamɛya yɛrɛ cogo ye wasali n'o kɛra a banna siga t'a la mɛ ka bugusoniw k'o de k'anw ye anw ye tijaniya o ye dama ee walimusow b'a bolo o kɔnɔ Laha. namara ni janfa ni jɛnɛya la sangare ko o y'a dɔ ye a walawala nkalonfinba don walahi Ɲɛ. Ni min y'i kun la bi Mali la o bɛ kɛ seko ye hali n'a ka di ne ye ne bɛ minnu ko n kɛra seko ye alahu Mali de bɛ taa ee mais nin bɛɛ la ko Mali ye silamɛ jamana ye ayiwa a sabu n'i kɔntanna hali Mali la yan n'i nisɔndiyara i b'a fɔ k'i ye Ala ye walahi Mali la yan dɔ ko k'ale ye Ala ye a bɛ yen hali bi han n tɛ dugu fɔ nka don nataw la n n'a fɔ a ye Siga t'a la. Ko ale yɛrɛ de ye Ala ye. Mali kɔnɔ yan. Ayiwa. Ɔ nin bɛɛ la an ko ko Mali ye silamɛ jamana de ye. Maliden bɛɛ silamɛ ye. I maa min ko ko an ka jamana tɛ silamɛ jamana ye. O tuma ko ni maa fɔla bɛɛ ka kan ko fa. Ala tiɲɛ dɛmɛ. Amin. N ko n bɛ fara ka yɔrɔnin d'i ma n dɛmɛ dɔw. Siga t'a la. An ka kabayira jurumu kasɛti duurunan kɔnɔ. Ayiwa. Nafa min bɛ ninnu na. Naam. A ka bon kosɛbɛ. Tiɲɛ. Hakilitigi b'a dɔn tiɲɛ ye. Ala tiɲɛ dɛmɛ. Amin. O ko n'an bɔra yen sa. Naam. An bi an ka faamaw fo. Faamaw. K'u barika da. Ayiwa. K'u waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. Mali faamaw. Naam. Mali. Mali ye nimafɛn dɔ de ye. Siga t'a la. Mali ye bagan dɔ de ye. Tiɲɛ. Mali bi ɲɛnamaya de kɛ ji kɔnɔ. Walahi. Faamaw. Naam. Mali bɔra ji la. Ka Mali bila giri kan. Tiɲɛ. Wa an y'a sɔrɔ ko mɔgɔ an ye mɔgɔ minnu ye Mali bɔ ji la. Naam. K'a bila giri kan an ye sabara senw sɔrɔ yen. Allahu akbar. Sabara senw min sɔrɔla yen. Naam. Sabara saba ma ye dɛ. Ayi. Naani ma ye. Ayi. Sabara sen fila de nɔ yera. Allahu akbar. Sabara sen fila nɔ yera. Sangare. Mali faamaw. Naam. O tuma an bɛ enquête kɛ an ka sabara tigiw ɲini yan. Ayiwa. Walasa Mali ka segin ji la. Sangare. Sabara sen fɔlɔ min yera o kɛra muke sabarani ye. Muke sabara nɔ yera jida la. Allahu. Giri kan Mali sama nɔ ka bɔ. Sangare. Sabara sen filanan kɛra soulier ye. Han. Ayiwa naam. Mali muke sabara donnaw. Ani Mali soulier donnaw. Naam. Aa Mali samana ka bɔ ji la. Sabara wɛrɛ nɔ ma ye fiyewu f'aw ka sabara. Allahu. A ye n'an ka ɲininka. Ayiwa. Jɔnni bɛ y'aw bɔbaa ye. Naam. Muke sabara kelen. O nɔ bɔra min kɛ. Naam. An y'an kunkolo suli an y'a sɔrɔ forokiya fofo nɔ b'o nɔfɛ. Allahu akbar. O b'a dɔn n bɛna min fɔ o. Ayiwa. O ye forokiyatigi ye. Han. Aw dɔn nin bɛ kelen o kelen o. Allahu akbar. Nɔ ma y'o la. Ayi. Nɔ b'i ye fɛn la de. Ayi. Mali cira vɛsitigi kelen ani forokiyatigi kelen. Allahu akbar. Olu de ye Mali sama ka bɔ ji la pewu. Ka bɔ jiri kan. Ayiwa. Forokiyatigi na yan forokiya bɔ ka bila pewu. Sangare. A tɔ to gilet bɛ bɔ. Walahi. Na yan vɛsitigi vɛsi bɔ ka gilet bɛ bɔ k'i bila i kurukutu. Naam. K'a to kulusi ye na a ye na Mali bila ji la. Ayiwa. Sangare. Ɲama. Mali bɛ bila ji la ni mun ye forokiyatigi ani vɛsitigi. Vɛsitigi i bɛ bigi min nun na o nun bila règle la. Allahu akbar. Sangare. Vɛsitigi i bɛ kiiri min tigɛ jamana na a tigɛ ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Fini finmantigi o juge i bɛ kiiri min tigɛ ni bigi ye o tigɛ ni tiɲɛ ye. Ayiwa. Tulo b'i la. Forokiyatigi na yan i ka tabali da la i bɛ min fɔ o kɛ Ala ta ye tiɲɛ ye. Sangare. N'o fɔra Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ji la sisan. Walahi. Aa nin y'a tiɲɛ ye. Ninnu de y'a sama ka bila kɛnɛ kan. Han. Malidenw bɛ tulo bɔ la Mali bɔra ji la Mali bɔra ji la se o se bɛ jɛgɛ ye o da bɛɛ a bɛ ba kɔnɔ. Walahi. Nin ye tiɲɛ ye N'i dɛ. y'a bɔ ba la k'a bila giri kan o ye jɛgɛ ko baalen ye. Siga t'a la. Ba ye munumunu la ten a se bannen. Walahi. Yɔrɔ sɔrɔ bilen. Ayi. Taamabani fu. Ayiwa. Mais ji la n'i ye jɛgɛ minɛ i b'a fɔ nɔ ko dalu b'a bolo. Sangare. A bɛ se ka puriki ka taa ten. Siga t'a la. Mali bɛ ten. Walahi. Mali se bɛ Mali de ye ji la. Mali bɔra ji la a bɛ kulu sanfɛ. Tiɲɛ. O tuma Malidenw ni forokiyatigi ma segin. Naam. Malidenw ni vɛsitigi ma segin. Malidenw an tɛ fɛɛrɛ kɛ ka na ni Mali ye an yɛrɛ ye wa. Ayiwa. An ka na n'a ye. Naam. An bɛ na n'a ye cogo di. N kɔnɔ n k'o ɲɛfɔ Maliden ye. Ayiwa. A baraji. A kana kuma caman kɛ bilen dɛ. Naam. Kulusi minnu bɛ yoroyoro la babara bɔ bɛ kulusi minnu na. Malidenw a ye sɔn an ka kulusiw yɛlɛ fɔlɔ. Ayiwa. Ni juru b'i kala. Naam. O juru kɛ k'a siri. Ayiwa. N'o tɛ ni chandri bɛ yen. Naam. O kɛ k'a siri. Sangare. Ni jaba b'a la o kɛ k'a siri. Ayiwa. N'o si t'a la ɲamafu dɔ bɔ yen k'a siri. Allah. N'o t'a la jisumanani dɔ sa i k'o kɛ k'a fankelen siri. Han. Belebele. Sangare. I Ayiwa. cɛsiri fɔlɔ i cɛsiri. Malidenw n'an y'an cɛsiri an bɛ mun kɛ? An bɛ fara ɲɔgɔn kan. Siga t'a la. Ka ɲɔgɔn minɛ. Ayiwa. An ka denmisɛnw bɛ gɛrɛ min na don o don sigɛrɛti min ni gulɔ min ni jo min na. Naam. An ka dankari o la o ka dabila. Denmisɛnw ka lamara maracogo ɲuman na. Tiɲɛ. Ni fɛn damadama ye o fɛn damadama fɔlɔ ye min ye. Naam. Denmisɛnw ka lamara ni jogo ye. Ayiwa. U ka lamara ni kanu ye. U ka lamara ni Mali yɛrɛ kanu ye. Sangare. N'o kɛra o. Naam. N'u sera vɛsi dɔ ye. N'u N'u sera forokiya dɔ ye. Naam. O bɛ Mali bila ji la. Ayiwa. Belebele. Nin y'a ɲɛ. Mais Mali dun ma tɛ ji la, maa t'o kuma dɔn. Ayi. Minnu y'a bɔ, olu ko k'u tɛna. Wallahi. Minnu kan k'a ladon, olu ko ko américain yɛ yɔ yɛ. Allahu akbar. N'i y'a yɔ k'a yɛ yan. Naam. I bɛ taa yɛ fɔ jahanama kɔnɔ. Wallahi. Siga t'o la. Faamaw. Naam. E kɛ laadiri ye. Ayiwa, o tulo b'i la. Ne bɛ min fɔ a ye. Naam. O nafa ka bon n'a ka moriw ka nasi ye dɛ. Ahan. N m'a fɔ nasi ko ye nkalon ye. Naam. Nka ne bɛ min fɔ a ye, i tile faama a ka gɛlɛn i ma, nka o nafa ka bon ni moriw ka nasi ye i bolo bilahi. Tiɲɛ. A wala wala. Ɔ yan'a k'a fɔ an ka mugu ci kamalen la, an k'a latunu, a t'a lajɛ a bɛ min fɛ k'o lamɛn fɔlɔ. Ayiwa. Walima a tɛ minɛ ka taa a ka ɲininka n ka n fɛ ta fɔ a ye. Sangare. N fɛ ko ka kɛ cogo min na wa. Ayiwa. Kan ka kɛ. Ne bɛna ko ka ne minɛ ka taa ko ne bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na k'o ye ne ta ko ye. Ayiwa. Ne ta ye Mali ye. Siga t'a la. Ne ta maa min ne bɔ malidenya la. E de ye ne ka maliden ye. An mɔkɛ wolola, an fa wolola, ne ye maliden de ye, Mali jate bɛ n kun, ne bɛ faama sara. Siga t'a la. Ne de kan ka ɲininka hakilila la. Wallahi. Nka ne kelen tɛ dɛ, ne ni e ani nin ani ninnu ani aw. Tiɲɛ. Mais ne ti bɔ a la, ne tɛ se ka bɔ a la. Ayi. Faama ta tɛ Mali ye dɛ. Wallahi. An b'o fɔ k'o bɔkɔrɔ dɔn. Mali tɛ mori ta ye. Ayi. Karamɔgɔ ta tɛ. Abada. Faama ta tɛ. Ayi. Mali an bɛɛ nana a kɔnɔ de wa an bɛɛ bɛ taa ka Mali Siga t'a la. Sangare. A wala wala. Mali ye malidenw de ta ye. Tiɲɛ. Minnu b'a la don min olu ta don. Wallahi. Wa ni bɔra la u bɛ bɔ a la. Siga t'o la. Sangare. U ta tɛ Mali ye dɛ. Ayi. Nka Mali ɲɛnama bɛ ka dɔgɔya dɛ. Siga t'o la. Ala an bɛ sa o ma. Amiina ya Rabbi. Faamaw ka kanu filɛ, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. A baara ci. N'an bɔra yen. Naam. An karamɔgɔw. Karamɔgɔw. Mali wajulikɛlaw. Naam. Malidenw jigi da b'a kan. Ahan. N'a ɲaamina malidenw bolo, u bɛ boli ka karamɔgɔw sɛgɛrɛ. Tiɲɛ. Karamɔgɔ a gɛlɛyara bi dɛ. Jamana bɛ taa, jamana bɛ taa. Ayiwa. Karamɔgɔ aw bɛ sɔn k'o kumakan lamɛn ten ko k'o bannen ten ya. A ye ci fɔ a fɔyɔrɔ la. Siga t'a la. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. An karamɔgɔ. Naam. Aw ni kira tɛna ɲɔgɔn ye lahara dɛ. Wasali. N'o tɛ n'a ye ɲɔgɔn ye lebu don. Wallahi. Muhammadu ka danaya d'aw kan. Wasali. Muhammadu ka Ala ka kuranɛ belebele ta k'a di aw ma k'a kalifa Ala. Aw sɔnna k'o kuranɛ falen, Ala ka kuranɛ falen diɲɛ faamanin na. Ayiwa. O bɛ a bɛ Siga t'o la. Sangare. O tɛ taa. O bɛ to yan. Wallahi. Ala ka haya belebelebaw, haya den kelen min ka boli diɲɛ kɔnɔ fɛn ye. O haya 6,666. Aw sɔnna k'o falen diɲɛ damu dɔ la. Aw sɔnna k'o falen diɲɛ faama la. Karamɔgɔw ta bɛɛ tɛ wari d'u ma k'u k'a dun dɛ. Ayiwa. A dɔw ye siran ye. U bɛ siran. Allahu akbar. Ni y'a fɔ a n'an fa, ni y'a fɔ a n'an kaso la. Ayiwa. Ne bolo karamɔgɔkɛ bɛ ka fɛn min lajɛ o de ye kaburu ye kɛ. Siga t'a la. A kaburu filɛla bi kaso ko lajɛ yan. Ayi. N ko porte bɛ kaso la. Wallahi. Fenêtre bɛ kaburu la de. Ayi. O t'a la yɛrɛ. Sangare. Karamɔgɔw. Naam. N bɛ dugawu 5 k'a ye. Ayiwa. Kasɛti 5 n'a dugawu 5. Dugawu 5. A wala wala. Ala ka kamalen ta tiɲɛ, Ala ka kamalen ta tiɲɛ, ayi dɛ. A fɔ a mɛnna fɔlɔ. Ayiwa. Ni banna, ni bɛ n ta tiɲɛ, ni n ta b'i bolo a tiɲɛ. Siga t'a la. Ne ta bɛ Ala de bolo. Tiɲɛ. An ka dabali, a yɛrɛ tɔgɔ ye jumɛn ye? A tɔgɔ ye Ali. I bɛ mun kɛ? I bɛ mun kɛ? Ayiwa. N bɛ dugawu kɛ, a fɔ a mɛnna fɔlɔ, ni banna, i bɛ tɛmɛ ni dabali. Sangare. Ne b'a dɔn, u ti sunɔgɔ o. Han? U ti sunɔgɔ. Ne mankan bɛ min k'u la, o ka jugu batiriji bɔlen fana. Wallahi. Siga t'o la. Aw t'a dɔn. U b'a dɔn, o b'a dɔn. Ayiwa. Ɲinɛ ni jakuma bɛ ɲɔgɔn dɔn. Tiɲɛ. An karamɔgɔw. Naam. Ali ulama warasatu anbiya'i. Ahan. U bɛ tile ka nin fɔ dɛ. Ayiwa. A dɔnnibaaw ka bon, a ye dɔnnibaaw bonya, a ye saraka ci di dɔnnibaaw ma, a ye dɔnnibaaw bonya. Ayiwa. Dɔnnibaa Ala ka maaba dɛ. Naam. Ala kira ko n'i ye dɔnnibaa dɔgɔya, n'i ye Ala dɔgɔya, n'i ye Ala kira dɔgɔya, n'i ye dɔnnibaa dɔgɔya ko fɔ Ala k'i jeni. Ayiwa. Dɔnnibaa ye maaba dɛ. N'i tugura kɔ k'a bonya, i bɛ se ka taa alijana na. Dɔnnibaa jumɛn? Ayiwa. Kuma bɛ yen. Dɔnnibaa jumɛn? Ayiwa. Dɔnnibaa jumɛn ye kira nɔnabila ye? An bɛ fɛ k'a dɔn. Sangare. Dɔnnibaa jumɛn n'i tugura la i bɛ don alijana na? An bɛ fɛ k'a dɔn. Ayiwa, an kɛnɛya. Ka tugu mɔgɔ la a k'i don alijana na. Naam. Mɔgɔ min bɛ alijana na. Ayiwa. N'i tugura la a b'i don alijana na. Siga t'a la. Mɔgɔ t'o sɔsɔ. Ayi. Mɛ n'i tugura jarimɛden la. Naam. O bɛ taa n'i alijana na. Wallahi. O ma o bɛ t'i bila ka segin ka taa. A ti ɲa. Sangare. Ala k'a bɛ sɔrɔ. Amin. Nin yɛlɛko kuma dan ye. Siga t'a la. O tuma karamɔgɔw ka bon, karamɔgɔ ɲuman ka bon, dɔnnibaa min ye dɔnni kɛ ka baara kɛ n'a ka dɔnni ye ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. N'o tɛ n'i kalanna ka kodɔn, Naam. i bɛ se ka kodɔn ni sɛtanɛ ye. Ayi. I ye kodɔn ni balagamu ye wa? Ayi. Ɔ mɛ olu bɛ mini? Ayiwa. Janɛmɛ tɛ. Siga t'o la. Ja kalan tɛ o. Ayi. Ja kodɔn tɛ o. Ayi. Baara, n y'o de fɔ n ko an karamɔgɔw, fugariya tɛ silamɛya la baara. Sangare. I y'a fɔ. Ala ma foyi ɲini aw fɛ. Wa ma rasulullahi alal balagh. Tiɲɛ. Ko he karamɔgɔw, Naam. foyi tɛ aw kan dɛ, a ye min dɔn a y'o fɔ. Ayiwa. A walawala. I ye min dɔn k'o fɔ dama. Naam. Dɛsɛ kɛra o de la. Wallahi. I bɛ sa. Ayiwa. I man ka sa kɔni. Kuma bi yan. Ne bɛ n'i sara a man ɲi. Sangare. I bɛ fɛɛrɛ min kɛ bɔ tigɛ. Ayiwa. Nin bɛɛ la a bɛ sigi ko an t'an taayɔrɔ dɔn ko ala kɔni fana ala ɲana ma dɛ. Ne k'an t'an taayɔrɔ dɔn. Ayiwa. Ɔ ne tɛ taa dɛ, i taara jarimɛ. Siga t'o Ne la. fɛ k'o fɛn a ka miya. Sangare. A walawala. Karamɔgɔ. Naam. Aw sɔnna ka jamanadenw janfa ka faamaw bila jamanadenw na n'a ka diɲɛ ye. Ayiwa. Walima n'a dadelen ye. Naam. Fɛn o fɛn n'a kɛra n'i ma kuma, a kɛra n'i ka diɲɛ ye. Wallahi. Nansaraw ko ten. Han. Ko daden kɔrɔ ko ɲɛnamɛ. Wallahi. Bamanankan la fana o ko ten. Sangare. N'i kun ko ni cɛkɔrɔba nana a denkɛ ɲininka walima a denmuso ɲininka ko n bɛ fɛ k'i di karisa ma furu la. Naam. Bamananya laada la. Ahan. Ni denmuso m'a fɔ ayi, a m'a fɔ ɔhɔ. Naam. Bamanankɛ ko k'o kɔrɔ ka b'a la. Wallahi. Mɛ a tɛ mina fiyewu n'i y'o yira a b'a fɔ e ban tɛ fɛ. Wallahi. Mɛ n'a ma kuma min na k'o kɔrɔ ko a b'a la. Tiɲɛ. O tuma Mali faamaw ye malidenw tɔɔrɔ k'u ɲɛni ka faso janfa. Mali faama tila bɛɛ, a bɛɛ ko tɛ dɛ, nka a tila tila bɛɛ. Wallahi. N'o tɛ tiɲɛtigiw bɛɛ u bɛ sɔn o kan ka t'i dɔrɔn namara. Siga t'o la. Sangare. Mɛ karamɔgɔw y'u dɛ de, u ma fɛn fɔ. Ayiwa. Faamaw ye min kɛ ja aw n'u jɛ de o la o. Siga t'o la. Sangare. N'aw n'u jɛ tɛ a jɛra n'a ye. Wallahi. Bon, ne tɛ jɛnɛ ye. Moi personnellement je ne suis pas d'accord. Ayi. Et puis jusqu'à l'infini. Wallahi. A walawala. F'an ka saya an tɛ jɛnɛ ye. Tiɲɛ. Anw m'a fɔ n k'u ka wari d'an ma, an mago t'u ka wari la. Ayi. Anw m'a fɔ ka sanu d'an mago t'u ka sanu na. Wallahi. Mais an mago bɛ jamanadenw ka hakɛ la, u ka balo hɛrɛ la. Ah. Jamana kɔnɔ, jamana kɔfɛ. Kalan. Tiɲɛ. Kuma caman ye ju ye nin de ye. Siga t'o la. A walawala. Dɔw ko k'an ka kuma caman ye ko gɛlɛya de b'an na k'o don. O tuma an ka kɛ gɛlɛya b'an na k'o don. Ayiwa. Mais e ye joli d'an ma? An ye joli ɲini a fɛ? Ayiwa. Kuma bɛ yan. A daminɛ an don jumɛn? I t'o dɔn. Ayiwa. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Ɔ karamɔgɔw a t'a fɔ amina sa. Ayiwa. Kalantan kana fɔ amina. A walawala. Karamɔgɔw. Naam. A mun t'i la. Ayiwa. N'u ko ala k'i don alijana na, kan'o mun t'i la dɛ. Han. I ti don. Allahu I akbar. tɛ ɲuman kan. Siga t'o la. Mais n bɛ ka min fɔ nin ye, n'i y'o minɛ. Naam. O tuma n'u y'o alijinɛ ko kuma fɔ o kɔfɛ. Ahan. Ni o minɛ na, ni n ta in minɛ nin ma. Naam. Alijinɛ i bɛ tɛmɛ a kan. Wallahi. Sangare. A walawala. Karamɔgɔw. Naam. Bonya min dara a kan, a bɛ ala ko min fɔ o bonya don. Ahan. Karamɔgɔw ala kan'o kɛ fitiriwale ala ma. Amin. Bonya min b'a kan, kira tɔgɔ min b'a da kɔnɔ o don. Naam. Karamɔgɔw ala k'a bɔ fitiriwaleya la kira ma. Amin. N da b'a kan dɛ. Siga t'o la. Karamɔgɔw ala k'a kun n'a ka mugan ye. Naam. Ala kana nata waritigi ka wari la. Amin. Karamɔgɔw ala ka ala ɲɛsiranɲɛ di an ma. Amin. Ala ɲɛsiranɲɛ tɛ mɔgɔ min ka kuma la, i ka kuma t'i dusukun sɔgɔ a ma. Wallahi. Ala kira ko ten. Tiɲɛ. Karamɔgɔw lahara ko min bɛ fɔ a fɛ ko jahanamɛ bɛ yen, ala k'aw da la. Amin ya rabbi. A dan da la. Ayi. Ma da la. Karamɔgɔ ala k'aw da saya la. Amin. Walahi An ka mori ninnu nana saya la. U ma da la. U dalen don a la k'a fɔ bɛɛ bɛ sa. Mais ale bɛ sa su in na a dan d'o la. Ayi. N'i da la k'ale bɛ sa su in na mais wala b'i bolo dɔ tɔgɔ b'o kan k'i bɛna o tigi ta tiɲɛ. Sini n'e b'a dɔn k'a fɔ n bɛ su in na su la. I t'a jɔsi ka bɔ a kan. I ka t'o dɔn. Ala k'a da saya la. Amin. Mɔgɔw bɛ ban yan. Sangare. A walawala. O ko n'an bɔra yen. Naam. N bɛ ka gɔngɔn dɔ bɔ sira la o. I ka t'o la. Fo n farala ka mɛn dɔɔnin. Walahi. Mɔgɔ tɛ fɛn y'a la. Ayi. Dɔɔnin dɔɔnin don. Cɛ. N'an bɔra yen. Naam. An bɛ foli ani bonyamasegin ɲɛsin an ka Seyidi ma. N'o ye Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara. Hayidara. L'homme qui nous a guidés sur le droit chemin. Ayiwa. Le chemin de la vérité. Hayidara. Que Dieu est de la vérité. Hayidara. An bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da. Walahi. Kunun ko tiɲɛ kelen fɔla ani bi tiɲɛ kelen fɔla. Cɛ. Ani foli ka kan. Ala k'a sara ni hɛrɛ. Amin ya Rabbi. A kɛra an ma ɲɛmaa ɲuman ye. Naam. A kɛra anw ni diɲɛ ma ɲɛmaa ɲuman ye. Ala ka an ni diɲɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye a yɛrɛ ma. Amin ya Rabbi. Ala k'a ladegeli baara nɔgɔya karamɔgɔw ye. Amin. Nin ka jugu karamɔgɔw ye dɛ. I ka t'o la. Nka Ala tiɲɛ dɛmɛ. Amin. N'an bɔra yen a balimakɛ n'i b'a ɲɛkɔrɔ. Naam. A ka kalandenni. N'o ye Ala ka diinɛ garibukɛni ye. Kamalennin min ye juru tigɛ. Belebele don. N'i ye misiw siri juru la. Naam. Misi ŋana n'a y'a ka juru tigɛ. A taama dɔ bɛ taama ta de. I ka t'o la o. A bɛ falen sa. Walahi. Anw y'an ka juru tigɛ a mɛnna. O kɛra. O kun ye juru dɔ de don an na ko an kana kuma. Ayiwa. Ko n'u ko min ko an k'a kɛ ten. Ko an ka baara kɛ ko a di moriw ma. Ko an ka baara kɛ ka di karamɔgɔw ma. Ayiwa. Karamɔgɔw yɛrɛ dun tɛ tiɲɛ kan. Ayi. Karamɔgɔw b'an musow kan u b'an denw kan k'an k'an da de. Sangare. Ala nin tɛ kabako dan ye. Walahi. Anw ye juru tigɛ. Kɛra. N ko an tɛ jɛnɛ bilen Ala ni kira ta kɔ. Sangare. Karamɔgɔw ka bɔ sira la. Ayiwa. Moriw y'a bɔ yen faamaw y'a bɔ yen. Sangare. N y'an da to yen. Walahi. A walawala. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. O kamalennin don. A tɔgɔ ye Ali Sangare Mali la yan. Naam. A ma fɛn kala. Ayiwa. A tɛ fɛn dɔn. Naam. Nka a bɛ kuma ka da a ye min dɔn a la. I ka t'o la o. Dɔnni ye Ala ta de ye a b'a di maa min y'a diya. Tiɲɛ. A ye dɔɔni min kalifa n na. Naam. N bɛ fɛ k'o lakale yanni n kaburu cɛ. Ayiwa. Ni n sera Ala ma Ala k'a dɔn n ye n se kɛ Ala ko la. Walahi. A walawala. N t'a kɛ e kama dɛ. Ayi. N t'a kɛ nin kama dɛ. Ayi. N b'a kɛ Ala de kama. Tiɲɛ. Wa e tɛ se k'a bali. Ayi. Wa nin tɛ se k'a bali. Abada. Ninnu tɛ se k'a bali. Ayi. Olu tɛ se k'a bali. Ayi. Wa u tɛ se k'a bali. Walahi. Sangare. A tɛ ne an ka taa. N bɛ segin kɔ dɔɔnin. Ayiwa. Kabayira jurumu. Naam. Komi n y'a f'i ye cogo min na. 21 don. I ka t'a la. Nka n y'a f'i ye. Naam. Kana kasɛti in girigiri. A to n ka na n'a ye dɔɔnin dɔɔnin. Ayiwa. Ani ni kasɛti cayara. Naam. Kuma nafamaw ka y'a kɔnɔ. I ka t'o la. An mago b'o la. Ayiwa. Mais n'an ye walanda tugu ɲɔgɔn na. Naam. A bɛ se ka bɛn hali miniti 20 ma. Nka laɲini ye ka fara ka don wo minnu ni kare ko minnu na. Naam. Ka pɔnni minnu ni kɔjuguni minnu datugu. Ka sira di mɔgɔw ma u ka tɛmɛ. Naam. O tuma an bɛ fɛ ka olu de kɛ baara kɔnɔ. I ka t'o la. O tuma an kana pressé. Ayiwa, an ma pressé. O la an bɛ don baara kɔnɔ sa. A tɛ n'an ka taa. A 11 na. Naam. Komi an y'a f'i ye fo ka na se 10nan la. O kɛra. Kasɛti 4nan bilala 10nan walawalali yɔrɔ la. Walahi. An ye layidu d'a ma ko ni Ala ye su na yira an na. Naam. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 11 la. O kɛra. Kabayira jurumu. Naam. Jurumu minnu n'i sara n'a den kelen ye i bɛ jahanama kɔnɔ. Wurudi ko t'o la. N ye tijaniya ye t'o la. Ayi. N ye kadiriya ye t'o la. N ye siyayɛlɛ ye t'o la. Ayi. Bɛɛ. Ayiwa. Ala kira ko ten. Walahi wasalim. Sangare. A 11 na. Naam. O de ye gɔrɔjɛganiya ye. PDA. Allah. Luti. Lutiya kɔni. Sangare. Mais an karamɔgɔw, aw ko Mali ye silamɛ jamana ye. Mali kɔnɔ yan cɛ fila bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na yan ka jɛnɛya kɛ. Mali kɔnɔ yan muso fila bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na yan ka jɛnɛya kɛ. O siɲɛ kelen kɛra jamana dɔw la, Ala ye o jamana bɛɛ ta tiɲɛ k'a bɛɛ ala kɛ n'o luti ka mɔgɔw ye. Mais o bɛ kɛ Mali quartier bɛɛ la, Bamakɔ quartier bɛɛ la bi. O kɛlen bɛ sanga dɔ ye, sɔɔni a fɛn dɔrɔn faamaw ka sigi. Sangare, ɲama. A gosi ka b'u da. Nin bɛɛ la, Mali ye silamɛ jamana ye. Ayiwa. An k'a kɛ silamɛ jamana ye. Ni silamɛya ye tɔgɔ de ye, o don. Silamɛya yɛrɛ de yira Mali la yan. Walahi. Makankaw y'a ye Mali la. Ayiwa. Tɔgɔ tɛ yan. Tɔgɔ don. Ayiwa. Hali n'a ka di min ye, i t'a fɔ i k'i Ala ye. Siga t'o la o. Kuma de tɛ yan. Ni mɔgɔ min dara, a t'i bato. Ayiwa. Ni ma dara, a t'a fɔ i ye nkalontigɛla ye. Sangare. An walawala. Silamɛya bɔra Mali yɛrɛ de la yan. Ayiwa, Ala ka bɛn sababa ma. Amin. Gɔrɔjɛgɛniya, ni mɔgɔ o mɔgɔ sara o kan, i bɛ taa jahanama kɔnɔ. Siga t'o la o. Wa a ma ban dɛ. Cɛ o cɛ diɲɛ na, n'i y'i tulo sɔgɔ ka bugu don a la, walima ka kɔnɔ don i kan la, walima k'a don i bolo la, o bɛɛ ye pedeya dɔ ye. Alahu akbar. O bɛɛ ye sunkuruba ye, hali ni cɛ don. Ayiwa. O pedeya dɔ ye. Tibɛ, haramu don. A walawala. Walima muso ka cɛ pantalon don, ka cɛ masiriw don, Ala kira ko o bɛɛ ye pedeya dɔ ye. Wasali. O bɛɛ ye cɛya nafala ye. A walawala. Ala de y'i da k'i kɛ muso ye. N'i ma kun i bɛ jahanama kɔnɔ. Walahi. A walawala. Mais k'a fɔ bi mɔgɔw kɔ dɔlen k'a wele ko n balimakɛ i farati dɛ. Ayiwa. Taa a lajɛ ɲɛfɛ. O nana bɔ o la bi, dɔw kɛn bɛ k'u kunkolo digi koɲuman. Cɛ dɔw ka buguli don u tulo la, k'u nun sɔgɔ, ka orijɛlɛbiri y'a teri mun ye, bilenmanin k'a da u da la. Ayiwa. Ka kaleni da u ni jukɔrɔ ni sanfɛla bɛɛ lajɛlen la. Ka boloni kɛ i n'a fɔ muso. U bɛ ka na taama diɲɛ kɔnɔ ni minijibunin ni fɛn ni bodinin ye, k'a sɔrɔ cɛbakɔrɔ don. Walahi. Sangare. N y'a mɛn koyi. Nin bɛɛ la, n'i ko min ma k'o tɛ silamɛ ye, i ni maa fala bɛɛ ka kan. Walahi. Wa o bɛɛ fa bɛ misiri la. Siga t'o la o. O tuma n'o o fa ye tijaniya minɛ sa o. Den bɛ taa nin wari jɛla ka n'o di cɛkɔrɔba ma so kɔnɔ. Ayiwa. O sigi min ye k'anw ye tijaniya ye. Tijaniya, lutiya ni tijaniya ye. Ayi, o tɛ kelen ye. Sangare. Gɔrɔjɛgɛniya ni tijaniya ye kelen ye. Ayi. Tijaniya, tijani ka fɛ. Siga t'o la. O tuma i ye tijani tɔgɔ tiɲɛ. O kɛra dɛ. Sangare. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. A ma a 12nan. Iriba nafolo. Iriba. Ayiwa. Iriba nafolo ye kabako ye. Namara nafolo haramu dɔrɔmɛ kelen bɛ diɲɛ hadamaden o hadamaden kɔnɔ dugukolo kan. Jinɛ o jinɛ kɔnɔ, Ala kira ko i ka seli tɛmɛna. Wasali. Iriba nafolo dɔrɔmɛ kelen bi maa o maa kɔnɔ, i ka seli tɛmɛna. Allah. Tant que o b'i kɔnɔ fo ka bɔ. F'i ka t'o bo bɛɛ kɛ k'o ban. Allahu akbar. Ka halala don sisan. Ɔ dɔ dun ko ko bo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ayiwa. Iriba. Ayiwa. Namara nafolo. Commerce trombo. Faama so. Ayiwa. Nin bɛɛ ye misiri kɔnɔ k'an k'an den. Siga t'o la o. Iriba bɛ ɲini ka dɔw ta ci. Walahi. O bɛɛ la olu bɛ. Ala kira ko n'i ye dulokiba san dɔrɔmɛ 100. Wasali. 99 n'o kɛra halala ye. Iriba nafolo dɔrɔmɛ den kelen n'o b'a la ko tant que i ta ye dulokiba ye n'a ma bɔ i taya la i ka seli man ɲi. Allahu akbar. O tuma mɔgɔ min ka seli man ɲi o ka tijaniya ka ɲi wa? Ayi, o kuma t'a la o. O tuma iriba dun a ka iriba dɔn ye tijaniya o, est ce que o tijaniya ye? Ayi. Tijaniya ka bon o ma. Siga t'o la. Attention ye. Ayiwa. Waati kɔrɔjugu kama. N bɛ jigin. A 13nan. N'o ye kabayira jurumu 13nan ye. 21 don. O de ye yatimɛden ka nafolo dunbaa tɔɲɔli sira kan. Allahu akbar. Yatimɛden. O de la Ala ko kuranɛ na. Ceux qui mangent injustement les biens des orphelins ne font que manger le feu de l'enfer dans leur ventre. Ayiwa. Ils brûleront bientôt dans la flamme de l'enfer. Ils demeurent éternellement. An ma nin mɛn dɛ. A ko yatimɛdenw ka nafolo dunbaa nkalon kan. A bɛ n'a fɔ i bɛ ka n ka tasuma de dun i kɔnɔ nkalon kan. Tasuma. Allahu akbar. Sɔɔni sɔɔni o dumaw bɛ jeni jahanama tasuma mɛnɛ bilennen la. N'u jɛnna u bɛ t'o kɔnɔ yen bada bada. Allahu akbar. Moriw balo cogo jumɛn ye? Faama balo cogo jumɛn ye? Ayiwa. Monsieur le juge, e bɛ balo mun kan? Ayiwa. Monsieur le président, e balo ye mun ye? Ayiwa. I faga dɔn. Waajulikɛla balo ye mun ye? Ayiwa. Wala wala. Yatimɛden ka nafolo dunbaa bɛ yan nɔ. Siga t'o la. Nkalon ka kɔni. Walahi. Nka n'a nana i fɛ yen ko moto, n bɛ moto san. Naam. Yatimɛden nana ko n bɛ moto san. Ahan. A ko moto ye joli ye? Ko 60,000. Naam. A ko a barika, i y'a bila 55 la. Ahan. I ye moto feere a ma 55. Naam. I m'a ka nafolo dun dɛ. Ayi. I y'i ka moto wari de dun. Siga t'o la. Wala wala. Mais i y'a ka moto wari minɛ. Naam. Ka t'i munumunu. O tuma a y'i wele sɔɔni dɔrɔn ko répondeur, o kɛra i ka ko bannen yɛrɛ ye. E ye wari min dun, wari don. Ayiwa. Yatimɛden ka Siga t'o la. nafolo. I y'a dun yɔrɔ sira jumɛn kan? Ayiwa. Tɛmɛni sira. Nkalon sira kan. Siga t'o la. Wala wala. Mais anw b'an sigi misiri kɔnɔ ko cɛ ko wɛrɛ caman sɔrɔ dɛ. Allahu akbar. Ko an y'a fɛn dɔ ta ko wɛrɛ ma sɔrɔ. Yatimɛden. Naam. Bamanankan la n'i ko falatɔ. Ahan. Falatɔ ye mɔgɔ min ba fatura. Siga t'o la. Ba fatulen k'i to. Naam. I bɛ wele ko fale. Siga t'o la. O de ye falatɔ ye. Tiɲɛ. Yatimɛden ye mɔgɔ min fa sara. Allahu akbar. Mɔgɔ jigi y'i fa de. Tiɲɛ. N'o bɔra i bolo ka ban, a b'a kelen baara ye. Walahi. Ba ye hinɛ ye. Siga t'o la. Nka fa ye ni ni jigi ye. Tiɲɛ. Ni fa sara, i b'a dɔn ko ko bɛ yen dɛ. Walahi. Fo n'a sɔrɔ n'a salen kun bɛ a ɲɛnama. Ayiwa. Mɔgɔ bɛ sa a ɲɛnama o. Siga t'o la. N'a balolen kun ye bilayi ni fa sara. Naam. N'i ka furu dɔ sira. Ayiwa. N'i ka denko dɔ sira. Ah. N'i ka ko wɛrɛw sira, i b'a dɔn ko faya place. Walahi i b'a dɔn. Parce que jɔyɔrɔ bɛ ba la, siga t'a la dɛ. Siga t'o la. Nka ko dɔw bɛ na, ba yɛrɛ b'i sigi a ye kasi. Tiɲɛ. Fa de bɛ se ka wuli ni tɛ kɛ ne den la. Ayi. Ɔ nka ni fa tɛ yen bi. Walahi a bɛ gɛlɛya. Ba ye hinɛ ye, fa ye min ye. Siga t'o la. Yatimɛdenw ka nafolo. Naam. A y'a janto a la dɛ. Ayiwa. Mɔgɔ o mɔgɔ y'o dun nkalon kan. Ah. Walima tɛmɛni kan. Naam. Namara kan. Ala kira ko n'i sara o kan. Sali. K'a sɔrɔ i ma tubi ka bɔ a la. Ahan. N'i sara o kan. Naam. K'a sɔrɔ i ma bɔ a la, wa hali n'i bɔra a la k'a sɔrɔ i tɛ se k'a kɛ bilen. Naam. Ala ko mago t'i la, a bɛ n'a fɔ i sara a kan. Allahu akbar. E ka baara kun ye yatimɛdenw tɔrɔmpeli ye ka moto wari minɛ u bolo. Ahan. Walima ka taa mobili jɔ ko an bɛ taa nin dugu in na. O tuma mobili kura jɔlen filɛ nin ye k'an bɛ taa dugu la, mobili wulilen don. Naam. Ka mɔgɔw ladon k'u ka pasew minɛ. Allahu akbar. K'i dɛn ka tunu. Mobili yɛrɛ t'i ta yɛrɛ. Allahu akbar. I ka baara ye o ye. Ala nana kɛ don dɔ i tununnen taatɔ, mobili dɔ ye fura k'i sen fila kari ka bɔ i kɔrɔ. Naam. O karilen, mobili yɔrɔ taara turuturu ɲɛ la k'i ɲɛ fila bɛɛ tiɲɛ. Ayiwa. Sen fila karila, ɲɛ fila tiɲɛna. Allahu E y'i sigi so kɔnɔ, a ko n kɔni n donna silamɛya la sa o. I donna nabara de la. Siga t'o la. I donna fiɲɛya de la. Sangare. Silamɛya i ma don. Ayi. Wa i tɛ don bilen. Walahi. A ye segin Ala ma yan'a ka dɛsɛ. Tiɲɛ. N'i dɛsɛra Ala mago t'i la. Walahi a mago t'i la. Sangare. Yatimɛden ka nafolo dun b'a nkalon kan. Naam. Ala kira ko n'i sara o kan i bɛ jahanama kɔnɔ. Wasali. O kɛra mɔgɔw taala ye bi sa. Walahi. Suguba kɔnɔ. Siga t'o la. Mali kɔnɔ Bamakɔ yan. Ayiwa. Kalanyɔrɔw la. Siga t'o la. A bɛ dun duncogo bɛɛ la bi. Walahi. Bɛɛ mago b'a la ko ni pɔsi bɛ fa cogo di. Ni jufa bɛ fa cogo di. Ayiwa. Bon pɔsi fa n'a bilala ko ka pɔsiw fa. Naam. I m'an karamɔgɔw ka finiw ye, i m'an yɛrɛ ta ye. Siga t'o la. An ka pɔsi ninnu ka bon dɛ. U ka bon. Ɔ ni ne ko fo n ka nin fa. Naam. Nin fa ani e ta. Ayiwa. Nin bɛ bolo bɛɛ don ne a kɔnɔ. Siga t'o la. E ta ni ne ye nin fa, nin t'e ta fa wa? O b'a fa. An ka ni fako joli bɛ kɛ na ma aw hakɛ dɔn. Hakɛ t'a la. Ɔ n'an bɛ ko f'an pɔsi ka fa, k'an mago tɛ jamana, an mago tɛ foyi la. Ayiwa. Fo pɔsi ka fa. Naam. Ne ta in fa ka di. A man di. O de la ne ko n ko ye gilekibatigiw de ye. Siga t'o la. Fo ka gilekiba ninnu de bɔ an na. Ayiwa. K'an segin tiriko d'u ma, an k'a ɲɛɲini. A tɛ dɛ. I k'a d'a ma. Ɔ n'a ɲɛ sɔrɔla sa. Naam. Mɔgɔ min ni gilekiba ka kan n'o t'a pɔsi fako ɲɛɲini. Ah. An b'a don o kan. Siga t'o la. Sangare. Nka ni se b'an ye. Naam. Faamaw yɛrɛ de kan ka wuli ka forokiyatigi minɛ k'a fara ka wuli k'i bugɔ. Allah. A bɛɛ. Ayiwa. An k'a ɲɛɲini fɔlɔ. Sangare. Fo ka mɔgɔ dɔw de ta ko jɛn ka kɛ n'o ka forokiyadon ye. Walahi. Aa nin y'a tiɲɛ yɔrɔ ye. Ɛ munna parce que n'a kɛra ko bɛɛ k'a fɔ fo n bɔsi ka fa. Naam. O tuma giliba don bɛ bɛɛ la. A na fa. Aa a bɛ gɛlɛya. A na ɲɛ o kan. O tuma a f'a ka lajɛ jɔnni bɛ giliba don k'i kuru o kɔnɔ, a t'i pɔsi fako kuma fɔ. A mago bɛ waledenw ka hakɛ la. Ayiwa. Olu ka ɲini k'u dɔn. N'u dɔnna, o tuma aw ni giliba ka kan. Siga t'o la. Mali sariya yɛrɛ kan ka kɛ tan. Walahi. Waajuli fana kan ka kɛ n'i ye micro turu i bɛ taa minɛ k'i bugɔ. Fo k'a lajɛ yala e ni waajuli capacité ka kan wa? E bɛ mun fɔ jamana ye? E bɛ mun fɔ mɔgɔw ye? Est ce que tiɲɛ don? Kɔni i bɛ min fɔ a dɔnni b'i la. Ayiwa. Kan ka kɛ. N'o tɛ jamana dɔ n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ o jamana président taara waajulikɛlaw minɛ k'u bugɔ ka dɔw bolo kari ka dɔw sen kari. Alimamiw kɔni. Ka dɔw bila kaso la. Mais a ye chrétien to yen ka ɲɔ kɛ hɛrɛ ye. A ka dalilu kɛra jumɛn ye? Ko ale ye président de ye. Président tilenlen don. Ayiwa. Ale kɛn bɛ ka jamanadenw ka hakɛ d'u ma 100%. A seko bɛɛ la. Walahi. Mais ko chrétienw sigi o sigi église la. K'olu bɛ kangari da jamana président ye. Ale bɛ cachet bɛɛ sɔrɔ. N'u ko président ye tile. Ko n'ale tilenlen don k'o t'ale kun. Siga t'o la. N'a tilen tɛ kɔrɔ ko ale k'a tilen. Walahi. Mais ko ale ye karamɔgɔw lajɛ. N'o ye minnu bɛ wele ko selilaw. U bɛ waajuli kelen sigi. Ala ko kira ko ala ko kira ko mais faama k'a tilen k'u m'o fɔ. Ayi. O tuma k'ale ko ninnu ye nkalontigɛlaw de ye ninnu kan ka jɔ de. Siga t'o la. K'u minɛ k'u bugɔ fo ka dɔw taara k'u kɔlɔsiw to. Alahu akbar. A fɔ an taara waajuli kɛ an nana ni kɔlɔsi ye an ni président ma ɲɔgɔn sɔrɔ. Ayi. Ale ma maa bila k'o kɛ dɛ. Ale yɛrɛ ye dulokiw de bɔ. K'u bugɔ. Ayiwa. Ka dɔw don kaso la. Sangare. Jamana m'an gɛrɛ la a ma ɲɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Siga t'o la. Jamana kelen fila n'i bɛ taa dɔrɔn i bɛ se a jamana na walima jamana kelen yɛrɛ. Filanan bɛ taa bɛn a la. O ma Mutakimu kɛ. A ma foyi kɛ. Mutakimu bɛ se k'o minɛ yan o tɛ foyi dɔn. Sangare. O tuma ɔ ko président mago tun bɛ karamɔgɔw k'a fɔ président ye tilen. Ayiwa. K'ale b'a dɔn la k'u bɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Ɔ nka anw ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ yan n'anw ko président ye tilen ɔ n'anw ko faamaw bɛɛ k'u tilen faamaw b'a ɲini an bɛ se ka kamalen faa cogo di. Walahi. Facogo ɲini la. Ayiwa. Ala don n'u cɛ. Amina. O y'an gɔri ko waati min dira ma. Ayiwa. O banna. Waati tiɲɛ waati kɔni n ka surun dɛ. A ma se dɔɔni. Tiɲɛ waati ka surun dɛ. A ma se dɔɔni. N'a y'a sɔrɔ an bɛ ka badiri kɛlɛ maana bɔ. Ani u nɛnɛ. Ayiwa. N'a m'a sɔrɔ mɔgɔw k'a jiginnen dɛ. N'a fɔra waati sera a sira minɛ a sira. Walahi. Mais i y'a ye sisan an panna ka wuli dɔrɔn ɛri kelen dafiri fila. Siga t'o la. Tiɲɛ fɔtɔ la nitigi ni bɛɛ mago bɛ tiɲɛ na. Walahi. Nka tiɲɛ de ka gɛlɛn nitigi ma. Siga t'o la. N'o tɛ ni bɛɛ mago bɛ tiɲɛ na. Tiɲɛ. Hali ni jamana faamaw ye ne fa. U b'a dɔn ko kamalennin ye min fɔ tiɲɛ don. Walahi. N ko ni bɛ tiɲɛ dɔn sa. Silamɛya ko ni silamɛya ko t'o la. Ayi. Ala yɛrɛ ye ni da a bɛ tiɲɛ dɔn. Walahi. Nka nitigi de tɛ tiɲɛ fɛ. Sangare. An b'a ɲini Ala fɛ tiɲɛ dɛmɛ. Amin. Ala tiɲɛ dɛmɛ. Amina. Ɔ an bɛ dugawu k'an ka tunkarankew ye. Caman bɛ kaso la. Caman bɛ jida la. Caman tununna. Ayiwa. Caman sara Sahara kɔnɔ. Caman sara Tamarasɛti kungokolo kɔnɔ. Caman sara Agadɛsi kungokolo kɔnɔ. Caman sara kɔgɔjida la. Caman tora kɔgɔji kɔnɔ. Ayiwa. Caman bɛ kaso la jamana caman na. Caman bɛ kanbo la. Baara t'u bolo, papiye t'u bolo. Caman ye commission kɛ jaabi ma ɲa. Caman y'a kɛ jaabi ma bɔ fɔlɔ. Ayiwa. An ka dugawu k'u ye. Ayiwa. Nin bɛɛ ye faamaw ka jɔyɔrɔbilaw ye n'o tɛ nin bɛɛ bɛ ɲɛ. Walahi. Maliden tɛ jamana si kan bi o jamana min ka mɔgɔ t'an fɛ yan. Siga t'o la. Ɔ nka jamana bɛɛ ka mɔgɔ lafiya b'an fɛ yan nka maliden lafiya tɛ jamana si la. Ayi. Ɔ n'a kɛra cogo dɔ la a n'a k'an ɲɛna ye o. Ayiwa. Parce que n'u y'a guwan k'a guwan. Naam. Malidenw mana fɔ an ye yɔrɔ o yɔrɔ k'u tɔɔrɔ mɛ u degulen don. Président tiɲɛtigiw ye min fɔ. An b'o ɲɔgɔn kɛ dɛ. Siga t'o la. N'u ma an ka malidenw tɔɔrɔ dabila u ka jamana kan. U ka mɔgɔ min mana kɛ an b'i gɛn ka bɔ yan. Faama ko t'o la foyi t'o bali. U bɛɛ gɛn. Ko butigiw n'u ka fɛnw k'a minɛ ka d'an ka mɔgɔw ma. Siga t'o la. Mais comment? Ayi. Ɲɛnamaya ye balocogo ɲini ye tiɲɛ ka di. Siga t'o la. Jinɛ ko t'o ye dɛ. Ayi. O ye ɲɛnamaya ko ye i bɛ taa anw fɛ anw bɛ t'e fɛ yen. Walahi. Jamana bɛɛ ye faantan jamana ye. Siga t'o la. Faantan jamanaw u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de. Ɔ mɛ n'a kɛra k'a fɔ aw ka mɔgɔw b'anw fɛ yan hɛrɛ la. Anw ka mɔgɔw mana taa aw fɛ yen ko olu y'u tɔɔrɔ. Ayiwa. A ma kɛ kojugu ye. Kɛra kojugu ye. Kɔsa in na ne taara Orange la wa Orange la n ko n bɛ taa n ka fɛn dɔ kɛ yan. Ne ye tubabu dɔ sɔrɔ yen. Mɔgɔw bɛ aran na ne yɛrɛ bɛ aran na tile la. Ayiwa. Tubabukɛ nana dɔrɔn n ko aran na. N ko taa ara la. N ko n'a y'a lamaga sisan a b'a bɔ a bɔ a da ko yɛlɛ Faransi. Sangare. Aw ka mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ la Faransi ni yɔrɔ jumɛn na? Europe jamana bɛɛ la tɔɔrɔ la aw bolo yen. E ɲɔgɔn man ca. N'i nana i bɛ na aran de la. I man kusa n'a ye i tɛ tɛmɛ yan. Ayi. Aran la. A ma fisa ye. Orange muso dɔ ko n ko a tɛgɛ dɔɔni dɛ n'a ma aran na n bɛ yɛlɛ la sisan. Sangare. Ti jeli maa si ka manamana ko ye. I ɲɔgɔn man ca. O kɛlen cɛ ni jɔ aran na. Walahi. A bɛ ka fulani bɔ ko o kɛ taa tile la. N ko tile de. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. وفي الآخرة حسنة آمين. وآتنا عذاب النار آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين. إذ هديتنا وهب لنا آمين. من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين. صل سبحان ربك رب العزة آمين. عما يصفون آمين. والصلاة والسلام آمين. على المرسلين آمين. والحمد لله رب العالمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أكمل Ala k'i sara. Kojugu. Thank you.